alamsa september kalo kilita ani shegi samba flamwa ani duru fulibe au ye faw sigoro la aw nuwe ngala jemmeli kono mali ko kan ayo bismillah bi anga donki bariya o keneka kuna foni damnela ka sangani bamaga ci wala tigla ma ko ni gabi kan wala munu taraka nya shi siternu ko ni ma kaisira o fe anga jamana marabulu fulo o konnala o yara ko ni kera sababu ye mina anga jamana soro bo suba anga noni o operateur économique ye kubla kamanaga o konnala min sababu yala anga jamana ministre nyema general de division Abdoulaye Maiga ale ko ni kalo ka fu anga jamana mamunu ko me barake petrol ko domaine konnala aye o bismillah aka département o la mina aye o hakilla ski kuma fo nyana mina ayayira kafo ko alna sorla ko anga jamana kangata aga taji yere ko nyini asena de kata yini ni kuyeru ye ko obena ke ko kada ka femi karo ka fanga jamana nyama ko mina wili ka joke wala sa ka sika u de meni wakati nunu konna la wako antena sigi foshi de nyakoro ko oye bamaka ci wala walma mo were ulu nyakoro ami septembre kalo o konnala mi klimuga anifla o billanya ma ya kosobe anga jamana o fe minyi anga jamana ka yerema horonya o san yelema o konyawi kasangani o bara o labe unyi ayirala ka fo septembre kalo klita ani woro ka damne ola fo kata se 22 re doma anga jamana fa ba konnala asira do yere konimbe na to ka tige o bena do 20 septembre labeni okumu o konnala mim saga sobe ka amuti a jour koni kiri kuma dola nga ko jamana don ka fam 22 bara o labe unni bisina amita Kenyeba ka olufino kasangani Kenyeba brigade territoriale de gendarmerie ka ulika joyi ukoni sera ka dankari koni kema worobonya kula munu ka bara koni ntifoshi ni jatike wali okeli ote ninkera kasangani mauludu shuyere ukoni nye ma worobonya ko munu yere ka bara koni ni yurugu wali nye tumami na tike keraula ubela jalen koni udalache nga kasangani ulika joni sekesegeli busamseni yere koni tugulie ula ayirala ka foni ma woromunu koni rapatrier koro ye ko ukoni ka bara di jatike wale okelu ye kadaka udugo yoro do kon na minye kuluwo do kon na ye femi ka do ka fo marfa do koni sorola u kon na la fo ka ta se telephone ta ani fla bonyankula oni ka ta ka se femi ma koni makunye femi senu munu yere na folo ma femi olu chema were koni sorola no wa o ko femi ka do ka fo bol ma fen sin fla o chema fana koni tume femi ye kuluwo in kono udugo yoro ola ote abani femi sefa wari million muko ani nani wa keme ani wa bisaba o de fena sorola u dugo yoro ere konna kuma mina tike koni kerola ka busamsen tugula ni nyine ali u koni ye chien ofo septembre kalo klemuga ani flanata samba flamuga ani duru Bulgarie jamana konnala obna ke championnat du monde de bras de fer sportif oye mi keneka anga jamana ba maliba ale koni mena ye akeneka asefe atleti ma bakilin ke meduru bonyanko munu mina bo jamana bioro bonyanko de la kata akeneka o kama kunungo septembre kalo kleta ani wolonvla samba flamuga ani duru anga jamana ministre mishino farikolo nyana je ko nyoma ni oyo monsieur Abdul Kasim Ibrahim Fomba ale koni anga jamana bras de fer ma koni ka équipe bismillah mi yere fana keneka atonyon ke général de corps d'armée Ismail Wage ale kumbe keneka mi yere la ukoni drapeau ta kadi anga jamana ka équipe yere o ma équipe mu koni ma sabayini o folo betalike Mahamadou Samakeni beko alema alaka Mahamadou ni ale kilo keme ani kilo tayi o kofe Mohamed Koulibaly ni ale kilo bisheki ani nduriye ani Aboubakar Samabali ni ale équipe ka capitaine yere fana ni ale be kilo biolovla bonyankola nunne mnata anga jamana joro fa femi championnat du monde de bras de fer sportif au keneka ama fo alaka joro banogo ya anga jamana yi Sumi mondial des aveugles au takota ani kilengna kera femi karo ka fo Sao Paulo ka olufino Brazil jamana o konnala mi rekeneka anga jamana union maliano des aveugles ni o umavuye ale koni siendola abarala mi kera septembre kalo kle folo katabla akle duru temeleina akeneka anga jamana nyama jama olukumbe no fogatasi anga jamana mamunu koni wille no ka jokosobe fiento olu la fasali ani o demenina olukumbe akeneka mi krasbabu ye kaseka dado kuma chama konina ani galia mimbe uka ani kaseka deme munu koni do kata fiento uye anga jamana konnala ani jenfanta anani bela jara lefe
Ame samiyala ni wakati na gɛlɛya ba do kosɔbɛ fɛn min ka dɔ ka fɔ charbon ale sɔrɔli o ma nɔgɔn ka d'a kan maaw yɛrɛ kɔni a bɛ ɲini kosɔbɛ wa o kɔfɛ ame samiyala min b'a to fɛn min ye charbon bɔ o ma nɔgɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye ka charbon yɛrɛ kɔni sɔngɔ ka a yɛlɛ kosɔbɛ min yɛrɛ fɛnɛ na nasanaw fɔ ni o ye tobilikɛlaw ye u b'u dama kasi kosɔbɛ ka d'a kan gɛlɛya ba do u ma fana ni wakati kofɔlen kɔnɔna la. Amita an ka jamana marabolo sabanan kɔnɔna la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 5 nata ye san 2025 o bɛna kɛ festival interculturel du Kenedugu o tako 8nan baaraw ye min bɛ sigi Sikaso marabolo kɔnɔna la événement ba min bɛ kɛ sababu ye ka Sikaso seko a dɔn ko u ni a ladakɔrɔw ka olu don ba la ka a yira diɲɛ mɔgɔ la. Octobre kalo tile 2 nata san 2025 o kɔni na fɛn min an ka jamana CNT o maa fila olu kɔni mina u yɛrɛ sɔrɔ fɛn min an ka jamana tribunal correctionnel du pôle national de lutte contre la cybercriminalité o ɲɛkɔrɔ min maa fila kɔni bɛ tali kɛ Biton Mamari Kulibali ani Mulayi Keta yɛrɛ kɔni na u ka kiiriw yɛrɛ kɔni ma kɔnɔni don kosɛbɛ min yɛrɛ la u ka lafasabagaw walima ni u ka avocat yɛrɛ kɔni a laɲini kɔni kɛ ka a bila octobre kalo tile 2 nata la san 2025. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ Burkina Faso farikolo ɲɛnajɛkɛlaba min bɛ yen nɔ ni o ye Hugues Fabrice Zango ye ale kɔni ni a ka farikolo ɲɛnajɛ de ye triple saut o ye ka sanga ni fɛn min ye saut au mondiaux de Tokyo o ye min kɔni ye championnat ba ye international do ni a bɛna kɛ Tokyo kaw fɛ yen nɔ Japon jamana kɔnɔna la ale kɔni sen bɛna don la min na a bɛna taa Burkina Faso jɔyɔrɔ o fa o kɛnɛ kan min bɛna kɛ a ka compétition international laban yɛrɛ fana o kɔni ye min na a bɔra ka yira ka fɔ ala ɲini ba bɛ ala ka jɔyɔrɔba sɔrɔ walasa ka Burkina Faso jamana o drapeau yɛlɛ sanfɛ an b'a fɔ ala ka fanga se. An bɛ taa Laginɛ Conakry ka olu fɛ yen nɔ ni wagati na Laginɛ Conakry kɔni mina référendum ba dɔ kɔni labɛn min yɛrɛ kɔni kalafiliw bɛna kɛ septembre kalo tile 21 na taa san 2025 min yɛrɛ kɔni na u ka jamana constitution faleli koɲɛ o don min yɛrɛ la Laginɛ Conakry jamanadenw na bɔ ka taa u tigɛ kɔni da mana na an jɛnna n'a ye walima ni a ma sɔn a ma. Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ a tɔ ye kalo kelen bɔ ɲɔgɔn Côte d'Ivoire jamana ɲɛmasigi kalafili baara olu bɛ nun don min yɛrɛ la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ka fanga ɲinitɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye olu kɔni bɔra ka kunnafoniya dɔ kɔni cari ko a bɛ taa u ka tɔnden maa 30 bɔ ɲɔgɔn la minnu yɛrɛ kɔni minɛnen don kabini utu kalo tɛmɛnen na wa ko u ye a laɲini kɔni kɛ walasa u ka mɔgɔw kɔni ka kiirikoɲɛw bɛ se ka kɛ walima ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ u ye u ka bila cogoya min na ko nka k'a yɛrɛ la k'a fɔ gouvernement ivoirien kɔni ye u ka demande ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni rejeté. An bɛ taa Brésil jamana kɔnɔna la Brésil jamana ɲɛmaakɔrɔ Jair Bolsonaro a kunnafoniya kɔni carilen kɔfɛ wagati laban na k'a fɔ ko ale ɲangira a bɛna san 27 kɛ kaso la ka sabu kɔni kɛ ko a ye u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ fanga la sisan a y'a laɲini kɛ ni sera sugu bɛɛ ye ka se ka aw bali o kana sigi jamana ɲɛmaaya la cogoya min na a kɛlen kɔfɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ o kaso kɔnɔna la a yirala ni wagati laban na k'a fɔ ko cancer de la peau de ye kɔni bana bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jair Bolsonaro la. Dakar jamana kɔnɔna la an bɛ taa Senegal ka olu fɛ yen nɔ a bɛ taa maa 112 bɔɲanko minnu yɛrɛ kɔni ye a laɲini kɛ ka fɛn min ye kɔgɔji tigɛ walasa ka se ka taga tunga taga sira o fɛ walima ka don nanzara jamana o kɔnɔna la minnu ka kulun yɛrɛ kɔni dafirila nka ala ni mɔnikɛla dɔ sababuya a kɔni sera ka ni maa 120 in bɛɛ lajɛlen kɔni ni kisi. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an b'aw fo aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ kunba kɔnɔ.